Aw bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kɛnɛ kɔnɔ min mina walawalali caman kɛ aw ye Mali kibaruyaw ani diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw la bakuruba kunnafoniw an don kan olu filɛ ni bɛn ani kelenɲɔgɔnya ɲinini lajɛrɛ ta ko filanan min Forum sur la paix a baaraw nun donna ka bɛn ni taratadon novamburu kalo tile 12 ye Faransi faba la Paris baara nunu mina na to sena ka kuncɛ alamisadon novamburu kalo tile 14 jamana ɲɛmɔgɔ 30 kɔ ka fara u ka gouvernement ɲɛmɔgɔw kan olu de ɲɔgɔn sɔrɔ sigi in baara in na. Nin ye laada ye min lakilenna alisilamɛya dɛmɛtɔ ansari ɲɛmɔgɔ an fa ani an karamɔgɔba Ased Sherif Usman Marani Haidara fɛ ka mawludu nabagaw bisimila minnu nana ka bɔ diɲɛ jamana camanw kɔnɔ walasa ka se ka na Muhamadu Mustafa danfɛnw la sɔn hɛrɛma ka bangeli ɲaɲani o nisɔndiyaw ɲɛnamaya a mɔdenkɛ fɛ ni o ye Ased Sherif Usman Marani Haidara ye. O de an don kan ye bakuruba kunnafoniw na kunnafoni caman wɛrɛ bɛna fara minnu kan ka se ka walawalali k'a la aw ye aw bisimila. An balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan foli ni waleɲuman dɔn o bɛ ka taa kelen-kelen na bɛɛ lajɛlen ma fo yan faw sigiyɔrɔ la ka fɔ ɲɛna ko bisimila ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kɔnɔ an ye aw tulo lasɔmi an don kan na ka fɔ bɛn ani kelenɲɔgɔnya ɲinini lajɛrɛ o sigiko filanan Forum sur la paix a baaraw nun donna ka bɛn taratadon novamburu kalo tile 12 ma Faransi faba la Paris baara nunu mina na to sena ka kuncɛ alamisadon novamburu kalo tile 14 jamana ɲɛmɔgɔ 30 kɔ olu de farala ɲɔgɔn kan ani ka gouvernement ɲɛmɔgɔw bɛna na baara in hakili jagabɔ kɛ minnu bɛna na jɛ ɲɔgɔn fɛ ka se ka u ɲɛsin gɛlɛyaw ma ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya minnu ni u bɛ diɲɛ selege naani bɛɛ lajɛlen kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrasiya binakun kan banbaganciya wale o kɛlɛli kadara kɔnɔna na farafinna cɛncɛn kan jamana ɲɛmɔgɔw minnu tun bɛ kɛnɛ kɔnɔna na olu ka dantigɛliw senfɛ u y'a jira k'a fɔ ko hami ani jɔrɔna ko min bɛ olu la bi ni o ye ko gɛlɛnba ye ko bɛ tali kɛ cɛbɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrasiya binakun kan ka dɔ fara lakana tigilamɔgɔw hakɛ kan ani ka baarakɛminɛnw banbaganciya kɛlɛli kadara kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye ka se ka banbaganci mɔgɔw si latunu Musa Fɔnbaka sɔrɔlenw don. Ɲɔngumɛ min bɛ senna Faransi jamana kɔnɔ bɛn ni basigi kunga ne Faransikaw ka jamana ɲɛma Emmanuel Macron ka hakilina don farafinna jamana ɲɛma caman bɛ a kɛnɛ kan kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Mali ni Niger ni Tchad walasa ka bamajiya wale kɛlɛ farafinna jamanaw kɔnɔ kumaɲɔgɔnya senfɛ Forum de Paris kɛnɛ kan farafinna jamana ɲɛmaw y'a ɲini setigi jamanaw fɛ u ka dɛmɛ ka se ka fandanya kɛlɛ bawo ni taji bɛ bamajiya manjin na k'a bila sen kan fandanya de don Tchadikaw ka jamana ɲɛma Idriss Déby Itno y'a yira k'a fɔ ale hakili t'a la ko setigi jamanaw ye o n'a ɲɔgɔnna nafolobaw k'o bila farafinna jamanaw ka bolo kan ka se ka maaw dɛmɛ maa minnu bɛ kɔnɔ min ye bamajiw ka wulikajɔ kɛ yɔrɔ ye n'u b'olu kunnacɛn k'u fara u yɛrɛ kan k'u bila tiɲɛni na Nigerikaw ka jamana ɲɛma Mahamadu Isufu y'a yira a ka dantigɛliw la k'a fɔ G5 Sahel jɛkulu kɔnɔ olu kɛn bɛ ka fɛɛrɛ dɔw sigi sen kan fɛɛrɛw minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka nafolo lase maaw ma minnu bɛ kɔnɔ min ye bamajiw ka wulikajɔ kɛ yɔrɔ ye ni ka yiriwa lase u ka sigidaw la janko u bɛ kisi doni ma bamajiw ka jɛkulu kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ ko nka ko o wari de fana tɛ ka se ka sɔrɔ ka bila G5 Sahel ka bolo kan Mahamadu Isufu ko k'an b'a mɛn kuma bɛɛ dɔw bɛ k'an buruja k'a fɔ o n'a ɲɔgɔnna fɛɛrɛ jɔlen tɛ G5 Sahel jɛkulu bolo a ko kuma ɲɛkɔrɔfɔ nangi dɔ fɔ ye fɛɛrɛ caman bɛ G5 Sahel jɛkulu kɔnɔ nka fɛɛrɛ in bɛ se ka bila sen kan ni dɛmɛ min ye o dɛmɛ de tɛ ka se ka sɔrɔ ka bɔ setigi jamanaw yɔrɔ Mali jamana ɲɛma El Hadji Ibrahim Boubacar Keita y'a yira k'a fɔ nafolo minnu bɛ farafinna jamana ninnu kɔnɔ u b'a caman don lakana nasira da fɛ nka a tɛ bɔli kɛ diɲɛ selege naani setigi jamanaw kɛlɛbolow bɛ an ka cɛcɛ kana jamanaw la olu bɛ ka wele min mɛnɛ da ka ɲɛsin diɲɛ selege naani setigi jamanaw ma u tɛ ka lamɛn i bɛ ka ko in bɛ i n'a fɔ an kɛn bɛ k'an ye k'an don an kelen na n'an taara kuma fɔ yɔrɔ fɛnɛ na bɛɛ b'i tulo yɛgɛlɛ jɔ k'an lamɛn ka nunkɔrɔ yɛlɛmagani kɛ an lamɛntɔ n'o banna o y'a bannen ye i ti nɔ ye a baara ta ko ani maa minnu bɛ ɲɔgɔn na n'o ye
ɲumanjiw ye u labɛnnen don ni dɛmɛ bi sɔrɔ u fɛ a bɔ yɔrɔ ala de y'a dɔnbaa ye nka u kɔni labɛn bɛɛ kɛlɛ fɛnɛ don kɛlɛ min dɛ o n'a ɲɔgɔnna kɛlɛ sidɔnnen ye kɛlɛcogo kura don u k'a ma ko guerre asymétrique a t'a jɔ ka mugu ti ɲɔgɔn na nka kuma bɛ ka bala k'i sunya ka cɛnni k'i kun o kɛlɛ siya de don IBK y'a yira a ka kɔrɔfɔ la k'a fɔ diɲɛ selikɛnɛ ni setigi jamanaw k'a dɔn k'a fɔ nin ko min bɛ senna nin ye cɛcɛ kana jamanaw kelen kun kan ko tɛ basakɛlɛ don ni ko k'a ta b'i ye n'a tasuma ma yɛlɛla i ka njɔ la don min na i n'a dɔn k'a fɔ i kun kan ko don o kumana ko diɲɛ selikɛnɛ ni setigi jamanaw k'u dɛmɛ u kɛn bɛ ka sira min minɛ sira in ka matama ka s'a da la. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛma ani Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba Asid Sherif Usman Marani Haidara a ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin Mali jamana kɔnɔden cɛma ani musoman ma walasa ka se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin an ka sorasiw ani an ka lakana tigilamɔgɔw ma ka sanga ni o weleweleda kan ye karamɔgɔ Haidara a yi i kan labɔ bɛɛ lajɛlen ma Mali jamana kɔnɔ ko ka ŋaniya jira kɛnɛ dɔ bɛna na sigi sen kan Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali ɲɛmɔgɔw ka fara a tɔndenw kan ani Bamako kin dugutigiw ka fara foroba tɔnw bɛɛ lajɛlen kan lajɛrɛ in yɛrɛ bolodalen don ka bɛn karidon novamburu kalo tile 17 de ma Palais des Sports la Bamako Amdalaye ACI 2000 kɔnɔna na Amadou Jalo de kɛra baaraw sere an ka jɛ an ka sɔrɔlen ninnu nɛmada. Bismillahirrahmanirrahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين وبعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات أسلموا على التنوني كوفي أني أنصلي ليكو أنا كرابين كانوا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أمبانغا فولي نيسي جمانا دين بما كأني على في أمبي دومبا منونا نوي مولدوي ala ka kɛ bɛɛ ka hɛrɛ ye ala ka an sutura kɔnɔ ala ka an wasa ala ka an ka jamanaw lafiya n'an bɔra ye nin ye ci ye ka bɔ Haut Conseil Islamique fɛ ani société civile k'a lase maliden bɛɛ ma a ɲininen don maliden bɛɛ fɛ cɛ ni muso denmisɛn ni maakɔrɔba an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ dimanche nata Palais des Sports la sɔgɔmada fɛ 9h maliden bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Palais des Sports la dimanche sɔgɔma 9h welekan dɔ ka bɔ Haut Conseil Islamique fɛ ani société civile Haut Conseil Islamique ani société civile bɛɛ ye kelen ye Haut Conseil Islamique yɛrɛ ye société civile de mais bɛɛ n'i tɔgɔ don bɛɛ n'i ka baara don o kumana u bɛnn'a kan jamana bɛ taabolo min ka bi ani fɛn minnu bɛ ka tɛmɛ jamana kɔnɔ bi ni a kelen bɛ ka jamanadenw ni sɔgɔ n'a kelen bɛ ka jamanadenw dɛsɛ ka sunɔgɔ n'a kelen bɛ ka jamanadenw degun n'o ye kabini 2012 k'a daminɛ o la ka se bi ma n'o ye 2019 ye jamana in bɛ degun kɔnɔ an ka sɔrɔdasiw bɛ ka faga civiliw bɛ ka faga ka sɔrɔ dɛmɛba jɛkuluw bɛ an bolo yan n'o ye MINUSMA a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ye ani faransi ye an tɛ ka ɲɛ sɔrɔ a ko la an bɛ fɛ ka ɲɛ dɔn mun don an ka se ka hakili dɔn yɔrɔ sɔrɔ a la jamana sɛgɛnna mana n'o kɛra a bɛ wajibiya jamanadenw de kan an ka fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an bɛ jamana bɔ bolo la cogo di an bɛ jamana se dangan jumɛn na n'o ye kunnandiya ni lafiya dangan ye an bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan ala tɔgɔ la ani jamana kanu na ka se k'o kɛ nin waati ni gɛlɛya nana bɛn kuma don ni gɛlɛya nana tɛgɛ don ɲɔgɔn bolo kuma don ni gɛlɛya nana o tɛ fitinɛ kuma ye kumana bi Mali mago tɛ fitinɛ na bi Mali mago tɛ balawu la Mali mago bɛ min na bi o de ye kelenya ye ani ɲɔgɔn bolo minɛ ani ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ ani ka yafa ɲɔgɔn ma fɛnw na minnu tɛmɛna tari an ka jamana na se ka to an bolo an ka jamana na se ka sabati ka kɛ an sago ye kumana nin wele daka in ɲɛsinen bɛ
Mali den bɛɛ ma an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Palais des Sports la Amdala ye dimanche nata 9h waati o kuma na n'an sera yen walawalali tɔ minnu bɛ yen ani ɲɛfɔli tɔ minnu bɛ yen a bɛɛ bɛn'o mɛn société civile fɛ ani silamɛw ka tɔn n'o ye Haut Conseil islamique ye ani Mali silamɛ bɛɛ kuma na nin de ye wele dakan ye Haut Conseil islamique tɔgɔ la ani société civile tɔgɔ la k'a fɔ an bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin yɔrɔ in na ni Ala sɔnna jamana bi taabolo min kan an bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka yɛlɛmɛ bolo jumɛn ɲin'an na tari Mali na se ka basigi mɔgɔw na se ka lafiya hɛrɛ na se ka don an faso kɔnɔ nin de kun ye ci ye min bɔra Haut Conseil islamique yɔrɔ ani société civile yɔrɔ k'a lase Mali den bɛɛ lajɛlen ma kuma na faamuko ɲuman Ala k'o nɔgɔya an bɛɛ a la Ala ka dimanche yira an na Ala k'an ka jamana basigi Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Ala k'o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ka sanga ni o dɛmɛ ɲini ye an ka sɔrɔsilakaw ani lakana tigilamɔgɔw tɔgɔ la ni dɛmɛ ɲinini a weleweleda kan kɛra alisilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ fɛ an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Marani Haidara Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali bureau national u ka ɲɛmayasow ka fara Bamako kin dugutigiw kan ani forobatɔnw u bɛna na kɛnɛ in sigi sen kan dɛmɛ ɲini kadara kɔnɔna na kari don novamburu kalo tile 17 nɛgɛ ɲɛ 9 wagati sɔgɔmadafɛla la 9h Palais des Sports la weleweleda bilalen don ka ɲɛsin maliden bɛɛ lajɛlen ma Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali o tɔndenw ka fara forobatɔnw kan olu bɛɛ lajɛlen fɛ ko bɛɛ lajɛlen k'a lajɛ ka bɔ ka caya ka na kɛnɛ in kɔnɔna na walasa ka se ka na kelenɲɔgɔnya jira an ka finitigilakaw la ani ka se ka kɔkɔrɔmadonni walikɛ ka ɲɛsin u ma Amadou Jalo ani Fuseni Keita olu de kɛra baara seere an ka jɛ an ka kumakɔrɔfɔ ninnu lamɛn. Nin ye dugutigilakaw ka welewelemada ye ka se u ka population bɛɛ lajɛlen ma. Nin ye kibaruya ye kibaruya min ni anw b'a jati anw dugutigilakaw ko nin de ye anw yɛrɛ ka ko ye ka tɛmɛ ka d'a kan anw ka ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la Elhaji Bamusa Ture a bɛ min fɔ an ɲɛna don caman o ye ni dugu sumara dugutigi bɛ lafiya ni dugutigi lafiyara o b'a yira k'a fɔ dugu yɛrɛ jamana bɛ lafiya o hukumu kɔnɔna la Mali silamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba n'o ye Haut Conseil islamique ye a ɲɛmɔgɔ tɔn jamakulu jɛra ka hakilina min ta ni anw yɛrɛ ka hakilina ye ka d'a kan lakana min ni an fɔlen b'a kɔ bi Ala bɛ se k'a segin an ma cogo min na an ka bonya k'a segin an ma o ye Haut Conseil islamique ka hamina ye o ye silamɛ bɛɛ lajɛlen ka hamina ye o tɛmɛnen kɔ o ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka hamina ye Ala bɛ se ka basigi a segin an ma cogo min na ka Mali segin a cogoya kɔrɔ la an jɛra k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka laɲini kɛ n'Ala ye dimanche nata in yira an na an b'a ɲini Ala fɛ Ala k'o yira an na kɛnɛya kɔnɔ an ka bɔ an k'an hakilina kɛ kelen ye an k'an kan kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ Palais des Sports la min filɛ Amdala ACI kɔnɔ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye wala hakili wagati n'a bɛ fɔ o ma 9h wagati 9h wagati an bɛɛ lajɛlen a ɲininen don Mali dugutigi bɛɛ fɛ a ɲininen don Mali jamanaden fɛn o fɛn ni Mali ko bɛ ka k'i ka hamina ye bi a ɲininen don an bɛɛ lajɛlen fɛ an ka ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan an ka kɛnɛ in yakuraya an ka fɛn fɔ min bɛna ni dɛmɛ ye ka se an ka finitigilakaw ma. Ayiwa maliyɛn cɛman ani musoman sijɛ fara sifin kan aw y'a dɔn k'a fɔ an faso Mali ani bɛ bolola bi janko n'i ye an ka sɔrɔsilakaw minnu kɛn bɛ k'u disi kɛ tata ye yaasa an faso ni bɛ se ka kisi olu bɛ lihala min kɔnɔ bi bi in na a gɛlɛya a dusukasi a tɔɔrɔ a bɛ maliyɛn bɛɛ kunna bi o de y'a to
au conseil islamique ye wele dabla jamanadenw bɛɛ ye surtout société civile yaasa an ka jɛ ka kɛ cɛ kelen kulisijala kelen ye ka an faso Mali an bɛɛ jɛ ye min ye ka se k'o ni kisi cogo min na. O wulikajɔ kɔnɔna la ni Ala y'an si jɔ ka dimanche nata in kɔnɔ n'o bɛ bɛn novembre kalo tile 17 ma san 2019 9h waati wele bilalen don maliyɛn bɛɛ lajɛlen ma an ka bɔ iko kɔnɔkulu k'an ŋaniya kɛ kelen ye an ka ɲɔgɔn sɔrɔ palais des sports kɔnɔna la n'o bɛ Hamdalaye ACI la. O ŋaniya yɔrɔ in o wulikajɔ n'o cɛsiri a dabɔ bɛ min kama o de ye k'a fɔ ko min bɛ senna bi na n'a bɛ ka dankari Mali yɛrɛ ka bun hadamadenya la k'a fɔ an tɛ jɛn n'a ye et que dan bɛ faliku samana tɛ. Mali ka wuli k'i jɔ, Mali ni ka kisi, Malidenw ka hɛrɛ o bɛ bɔ o min kɔnɔna la. O ye au conseil islamique a ye wele min bila surtout société civile ye o lamɛnna société civile maa minnu fana fɛ olu tɔgɔ la ne bɛ se ka nin fɔ a kɛtɔ b'a kan salala Mamadi. Ni ye laada ye min lakilenna alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil Islamique du Mali Maɲama Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maɲama fɛ an fa ani an karamɔgɔba Aseyid Sherif Usman Madani Haidara ka mawuludu nabagaw bisimila minnu nana ka bɔ diɲɛ jamana caman kɔnɔna na walasa ka se ka na Muhamadu Mustafa danfɛnw la sɔn hɛrɛma ka bangeli sankunbɛn nisɔndiya kɛ a mɔdenkɛ kɛrɛfɛ ni o ye Aseyid Sherif Usman Madani Haidara ye. Dunanba ninnu ka bisimilari kɛnɛ sigira sen kan k'a ɲɛnamaya ka bɛn ntɛnɛn don novembre kalo tile 11 ma karamɔgɔ Haidara ka misiri la Bangɔni Janginɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na. Baara in serera Fatumata Yaya Kane fɛ Ibrahim Kulibali ani Nuhu Kone nka Abdul Karim Sako ale de bɛna ɲɛfɔ an ye. Ladala ko do san o san mawuludu waati mana se an karamɔgɔ Aseyid Sherif Usman Madani Haidara a bɛ jamanaw ka délégation bisimila n'o ye délégation internationale ye jamana minnu bɔra diɲɛ fantan 4 bɛɛ lajɛlen fɛ ka na mawuludu ɲɛnamaya Mali kɔnɔ an karamɔgɔ fɛ yan nɔ. O hukumu na karamɔgɔ a y'u bisimila a ka misiri kɔnɔ Bankɔni na. Bisimila foliw kɔfɛ kumakɛlaw y'a yira k'a fɔ nabaw tɔgɔ la ko u bɛ karamɔgɔ fo ka wari ɲuman dɔn a ka kɔnɔnandiya baaraw n'a ka bilasirali ɲumanw na. U y'a yira an karamɔgɔ la fɛnɛ k'a fɔ jamana minnu nana n'o ye délégation internationale ye ko cikan don jamanadenw ye min don u ka cidenw da n'o ye ɲɛmɔgɔw ye k'u k'u gɛlɛya k'o lase an karamɔgɔ o de k'a fɔ a ka taa bɔ olu ye. U labanna k'u ka folikanw kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma ka dugawu don k'a ye. U labanna ka hakilisigi kuma fɔ an karamɔgɔ ye n'o ye k'a fɔ u b'a dɛmɛ silamɛya dɛmɛli baaraw la fo ka taa se don min mana Ala yɛrɛ ja. A baaraw bɛɛ lajɛlen kɛra bonya ani karama kɔnɔna na. Ko k'a fɔ an karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ye ko a nege bɛ Ivoiriyɛnw na i n'a fɔ ji nege bɛ minɔgɔ gɛlɛn tɔgɔ la cogo min na. Wa y'i jija ɲinan san in n'o ye 2019 ye o kana ban fo a ka a sen jɔ an fɛ yen ko Ivoiriyɛnw b'o ɲini a fɛ. O tuma Seyid Sherif Usman Madani Haidara i sara tɛ Ansaru bolo i sara tɛ silamɛw bolo i sara de bɛ Ala bolo. O tuma Ala k'i sara hɛrɛ la Ala k'i mɛn an kɔrɔ Ala k'i mɛn an kɔrɔ Ala k'i ka laɲini sabati. Ne bɛ kan ka kuma ni Côte d'Ivoire muso bɛɛ lajɛlen nɛ ye. Ivoiriyɛnw ko ka bɔ ka karamɔgɔ Sherif Usman Madani Haidara fo. Karamɔgɔ min ye datugulenw dayɛlɛ ka tiɲɛ dɛmɛ ni tiɲɛ ye k'a sen da a mɔkɛ sanuma ye sen da nɔ na a ye min fɔ an ye a y'o wale kɛ an y'o ye. N'an kan bɛ Haidara tanu dɔrɔn an bɛ dɔɔni de fɔ dɔrɔn k'an da di parce que n'a fɔra k'i ka taa Badara la ka ba cɛncɛn dan i tɛ se k'o dan k'o s'a dan na donc an tɛ se ka Haidara tanu ka s'a dan na an bɛ dugawu kɛ k'a ye dɔrɔn ka dugawu ɲini a fɛ ka ɲini Alahu Taala fɛ si janni kana Ala k'o dan na ma Ala ka n'a laban ɲɛ Ala ka n'a kisi laban kojugu Ala ka n'a kunna di yan Ala ka n'a kisi kunangoya ma. Kuma min bi an fɛ Burkina bi o le ye ka an karamɔgɔ fo an b'a fo an b'a barikada an sigiyɔrɔ la an bɛ karamɔgɔ fo an b'a fo mun kama sabula karamɔgɔ ti Burkina mais a kɛra comme a bɛ Burkina le karamɔgɔ ka lasigiden minnu bi an fɛ Burkina n'olu le bi an dɛmɛ n'u b'an kalan n'u b'an ladi lon o lon ni karamɔgɔ nɛnden ye vraiment o fori bi sama ka se karamɔgɔ ma o kosɔn an ka gaso sumana o kosɔn an denw alhamdulillah o la an b'a deli Ala fɛ o karamɔgɔ kɛ ba in Aseyid Sherif Usman Madani Haidara
ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a mɛn an kɔrɔ. Fédération internationale d'Ansardi a ɲɛmaaba n'o ye Surakata Salamataw ye ale yɛrɛ ye kuma ta Ansaru bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a ye folikan ani barikada kɛ ka ɲɛsin an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ka yira a la k'a fɔ ɲina mawuludu hukumu na jamana 38 olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ Mali kɔnɔ ka na mawuludu ɲɛnamaya an karamɔgɔ fɛ yan nɔ. An bɛ kuma Ansar bɛɛ tɔgɔ la, di Ansar bɛɛ tɔgɔ la ka foli lase bɛɛ lajɛlen ma ka ɲini ala fɛ bɛɛ ɲuman nana hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la. Karamɔgɔ k'a fɔ i ye ko Ansaru dugu 38 a dafara dugu 38 na mawuludu na dugu 37 le tun bɛ yen Centrafrique nana ka na fara kan jamana 37 le tun bɛ yen Centrafrique nana fara kan ɲinan ka kɛ jamana 38 ye. Donc o la karamɔgɔ k'a fɔ i ye an balima ivoirien ye min ɲini u y'a lettre ci an ma ka ban k'u ka mawuludu u b'a fɛ i kana u ka mawuludu ɲɛnamaya u y'u ka balontan kɛnɛ le sɔrɔ stade le sɔrɔ k'u b'a fɛ i kana u ka mawuludu ɲɛnamaya décembre cɛmancɛ la. Donc lettre y'an sɔrɔ yanni an ka se lettre ye so kɔnɔ k'u b'a fɛ i ka se yen olu dɔrɔn tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ ka ci y'an sɔrɔ k'u b'a fɛ i ka se u fɛ. Bon an ko karamɔgɔ b'aw bɛɛ fɛ parce que karamɔgɔ kumakan b'aw bɛɛ fɛ an balima ninnu fana bi yala ka se aw bɛɛ ma an b'a ɲini ala fɛ karamɔgɔ sijan ani kɛnɛ ani lafiya ala k'o d'a ma. Vraiment an nisɔndiyalen don wula in na kuma t'an na k'an karamɔgɔ fo ka dugawu k'a ye sijan ani kɛnɛya la. Silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru u ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara n'ale de fana ye au conseil islamique président ye fo ka taa se groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma a ye folikan kɛ ka ɲɛsin Ansari kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma ni ka laban k'u ladi hali bi ni jogo ɲumanya ye n'o de ye k'a fɔ ko alakira kisi nɛɛma b'a ma a yɛrɛ cira ka na jogo ɲumanw de dafa a baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ duwawu don an karamɔgɔ a y'o kɛ nabaw kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ye. Alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ Mali silamɛtɔn Haut Conseil islamique du Mali ma ɲɛma ani Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma an fa ani an karamɔgɔba a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara a ye waleɲumandɔn foli kɛ ka ɲɛsin dunanba nalen ninnu ma mawuludu kadara kɔnɔna na sanni ka sɔrɔ ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ ni duwawu don ye an ka jɛ an ka o sɔrɔlenw ɲɛmada Fatumata Yaya Kane Ibrahim Kulibali ani Numu Kone olu de kɛra baara in seere. Ittaqi maharim Allahi takun a'bada an-nas. Ni alakira ka kuma de sallallahu alaihi wasallam c'est-à-dire aw bi dɔ ye sisan a bɛ fɔ nin bɛ ala bato dɛ ko a ti sunɔgɔ su fɛ a bi si ka seli e bɛ kabakoya u b'a fɔ nin min filɛ nin ye ni seli ni seli tɛ a sun ti tigɛ fiyewu e yɛrɛ ɲɛ bi bɔ o fɛ a fɔ e nin kɔni ni ala yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn bolo e ɲɛ bi bɔ a fɛ mais ka sɔrɔ i b'a ɲɛ siɲɛ miliyari 100 n bɛ fɛ k'a yɔrɔ fɔ ye ala kɛra de ko ten ko ban ala kotali la danfɛn tɛ se ka ala bato bilen ka tɛmɛ i kan n bɛ fɛ ka mun fɔ aw cɛ dɔ ka fɛrɛ walimuso dɔ ma a yɛrɛ y'a dɔn ni muso in tɛ se ka ne dan bilen wa nin ye ko yɛrɛ bannen ye mais i y'i miiri i ka layidu wɔɔrɔ la i y'i miiri ni ala cɛ la i ko nin kɔni tɛ se ka ne dan nka ala y'a tu ye ala kira ko i kana siga dɛ ko ala batola si tɛ ala ka dugukolo kan min b'i ɲɛfɛ anta a'badu nas n bɛ fɛ Ansaru ka nin de faamu a kana aw yɛrɛ tɔɔrɔ si ka seli tɛ tile ka seli tɛ a y'a ka farida kɛ mais a y'a jan don a jogo la walahi min donna so kɔnɔ san 100 a tɛ bɛ dugu la ka ala bato i ka seconde kelen baraji ka ca ka san 100 ala bato u kana nɛgɛ kɔlɔsi ko tɛ nkalon don la hasha wa kɛla jogo ko de don ni maa o maa jan dɔ n'i jogo la ala kira k'o tigi ma huwa a'badu nasi ala batola min bɛ ala batola bɛɛ ɲɛ i karamɔgɔ ka kuma tɛ dɛ ala batola min bɛ ala batola bɛɛ ɲɛ ala kira ko tɛ k'o de ye mɔgɔ ye min sera jogo la k'a minɛ ka jɛnɛya to yen ka mɔgɔ tɔɲɔn to yen ko nin de bɛ ala batola bɛɛ ɲɛ hali n'i bɛ ka sunɔgɔ si ka sunɔgɔ
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم انصرنا وانصرنا واهدنا جميعا إلى صراطك المستقيم لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Mali alsilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka bureau exécutif a y'a ka conférence nationale kɛ ka bɛn tarata don novembre kalo tile 12 ma Safo commune rurale kɔnɔna na ni lajɛrɛ min ni a ɲɛnɛmayara n'a bɛ ɲɛnɛmaya u fɛ san o san ɲinanta kɛnɛ sigira sen kan dɔnnimana de k'a bonya ni a karamata k'a di alsilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba Ased Sherif Usman Madani Haidara ma. Mali alsilamɛya dɛmɛtɔn ansaru ka section 46 o tɔgɔla mɔgɔ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen nɔ ka fara fédération Ansardine international ma ɲɛmaw kan. Fatumata Yaya Kane ani Baba Keita ka sɔrɔlen don an ka jɛ an k'o lajɛ. national ka san lajɛrɛba ni u kama ko conférence nationale min ni o bɛ kɛ mawuludu senfɛ san o san o lajɛrɛ in ka laɲɛnamaya dɔnɲuman na an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara ale ka furu la nin kɛra hakilina min ni a kanuna kosɛbɛ Seydi Sherif Usman Madani Haidara yɛrɛ fɛ. Lajɛrɛ in baaraw bɛ daminɛna ni duwawudenw ye hakili jigin kɛlen kɔfɛ ka ɲɛsin alisilamɛsu bɛɛ lajɛlen ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na ansar tɔnden banbagatɔw u sɔrɔla ni k'u da don lajɛrɛ yɛrɛ kunna ka ɲɛfɔli kɛ o kan ni o de ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na kana ɲɛfɔli kɛ u ka baara kelenw kan ka daminɛ san 2018 mawuludu la kana se san 2019 mawuludu ma dakuruɲɛ kelen kana yirali kɛ u ka san baara kelenw kan. An ye sera ka baaraba minnu kɛra mawuludu tɛmɛnen ani sen tan ni ɲɔgɔn cɛ i n'a fɔ an ka maloforoko o baaraw tɛmɛna cogo min na o tɛmɛnen kɔfɛ an ye commission minnu renouveler i n'a fɔ du commission coopération commission d'éducation jaka commission minnu tun bɛ mandakɔrɔ la an y'olu minnu renouveler olu fana sera ka baara minnu kɛ san kɔnɔ comité de contrôle u ye wulikajɔ minnu kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ section la olu ye baaraba minnu kɛ wulikajɔ la ani wajulu la ani lakɔkɔlu la n'o formation ye bi tɔnsigi kun bɛ o kumaba o baara waleyaba ninnu kan. Alhamdulillah yɛrɛma donna baara caman na sabu ni congrès kɛra wajibi ye yɛlɛma doli ye fɛn dɔw la wala congrès yɛrɛ nana n'a cogo min na congrès-denw nana ni dusu ye k'a ɲini an fɛ an ka baara caman de kɛ bon o sira fɛ baara ninnu kɔni an y'an bolo da a caman na u y'u sinsin fɛn fɛn kan n'o ye sɛnɛ ka yiriwa tɔn yɛrɛ ka fɔrin bɛ baara kɛcogo la ayiwa tɔn de ka caya Mali kɔnɔ mɔgɔw ka wari siraw ni fɛn caman faamu mɔgɔw ka se ka kɛ karamɔgɔ ladegeba ɲuman ye u ka sigidaw la an y'an ɲɛsin o baaraw ma sigidaw la ala barikɔrɔ yɛlɛma donna nin bɛɛ la an ka jateminɛ na salon ani ɲinan cɛ. Ansardine national ka ni san lajɛrɛba kɛnɛ ka dɔnɲuman na ɲɛfɔli min ni o kɛra ka san tɛmɛnen baara kelenw kan o jaabi sɔrɔlenw bɛɛ kɛra nimisiwasaw ye ɲɛmayaso ka fɔ la wa Ansardine section 46 ka bɔ Mali jamana kɔnɔ ni o bɛɛ tɔgɔlamɔgɔ tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ u y'u ka nisɔndiyaw yira ka sanga ni nin jaabi sɔrɔlen ninnu ye ni o y'u yɛrɛ wɔsi baara kelen o y'u ka cinkan misɛnnin ninnu farali ye ɲɔgɔn kan o min ye ka nɔbɔ diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ. Donc belebe min kɛra sababu ye ka nin ko ni ka an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka Mali bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka diɲɛ bɛɛ fara ɲɔgɔn kan parce que an b'a fɔ diɲɛ bɛɛ di an bɛ sariya na a bɛ jamana 30 ni kɔ de la bi o sababu min bɔra karamɔgɔ la donc karamɔgɔ an b'a fo sini kɛnɛ a b'ale de bɔ ala k'a nɔgɔya n'a ye a bɛ fɛn min fɛ diɲɛ ni lahara ala k'a nɔgɔya ye. An ka sababu ɲuman fo n'o ye Seydi Usman Madani Haidara ye ale min ye hakilina ɲuman ninnu di ale min ye kungilan ɲuman ninnu ta k'a ɲɛsin tɔn ma pour que baara in wasila bɛ se ka sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na tɔndenw bɛ se ka wasa cogo min na vraiment an bɛ waso an bɛ an ɲagari n'a ye an bɛ dugawu de kɛ ala ka sini kɛnɛya ala k'o d'an ma ala ka n'a denbaya kana ala k'o bɛɛ kisi sallallahu alaihi wa sallam. Ni lajɛrɛba in sereyara délégation internationale fɛ ka bɔ fédération Ansardine international kɔnɔ fadi ɲɛmayaso ye ADN Mali ka san wulikajɔ baara kelen ninnu tare kosɛbɛ ni ka labanna ka dusu don u la kosɛbɛ ka kɔn lajɛrɛ in baaraw kuncɛli ɲɛ an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a ye kɛnɛ sɔrɔ tumana min na a ye kuma galamanin ta a ye tɔmi sigi a kan k'a fɔ ko lajɛrɛ don min ni a y'a kanu kosɛbɛ barisabu ka d'a kan a b'a to kɔmɔgɔw ka se ka kuma ka wasa u hakilinaw kan Ansardine ɲɛmayaso ɲɛkɔrɔ kumakan minnu ni olu bɛ tali kɛ tɔn yɛrɛ yiriwa siraw kan an fana karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara
a ma bɔ kuma kɔnɔ abada fɔ a ye tɔmi sigi laɲini kan ka ɲɛsin fédération ansardine international yɛrɛ ma laɲini minnu ni o bɛ tali kɛ sisow jɔli ka dɔ ɲuman na mawuludu dunanw ka se ziyara dunanw ma minnu ni u bɛ kunda Mali jamana kan olu ka se ka lafiyaw sɔrɔ u ka dunan ni jatigiyaw wagati ni o bɛ a yɛrɛ ka sigida dɔgɔyali ko fɔ jama la Bangoni Jangenebugu a haminako n'a jɔrɔnako tɛ dɔwɛrɛ dunanba minnu ni olu bɛ kunda Mali jamana kan mawuludu ni ziyara la ɲɛnamayali la a ka ja fédération ansardine international ka lajɛrɛbaw la ɲɛnamayali la olu kana degun sɔrɔ sira si fɛ i n'a fɔ komi san o san mawuludu kadara kɔnɔna na fédération ansardine international fadi a bɛ alikuranɛ sanuma kalani kɛnɛ dɔ sigi sen kan o lada lakilenna ɲina ka bɛn ni tarata don novembre kalo tile 12 ye dɔnnimanakaw fɛ nɔ safo commune rurale la a baaraw senfɛ karamɔgɔ wajulikɛlaw ye alikuranɛ sanuma jigin ko 7 kɛ ka ŋaniyaw siri nabagaw bɛɛ lajɛlen kelen-kelenna ye ŋaniyaw siri ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma bɛn ni basigi ni kolosuma ani lafiya bɛ se ka segin ka don cogo min na Mali jamana kɔnɔdenw ka se ka ɲɔgɔn kan fɔ ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin sɔrasilakaw ye minnu ni olu binna kɛlɛyɔrɔ ani ka duwawu don kɛ ka ɲɛsin alisilamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan minnu ye kɛnɛ in lasɔrɔ ani minnu yɛrɛ ma se ka kɛnɛ in lasɔrɔ kɛnɛ in fana kan a kɛra sababu ɲuman ye mɔgɔ 6 ma olu ka se ka tubi ka don alisilamɛya diinɛ kɔnɔna na cɛ 5 ani muso 1 olu de alisilamɛya baya layidu 6 ta an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Madani Haidara bolo Amadu Jalo Baba Keita ani Daraman Male olu sera ka fɛn minnu sɔrɔ k'o kɛ ɲɔgɔn ka kan sama la an ka jɛ an k'o lajɛ alhamdulillahi rabbil alamina an bɛ ala tanu bi ka ala koɲuman dɔn ka ala barikada ni ala ka jɛn ye nin kaloba in na n'o ye alakiraba Muhamadu bange kalo ye ale min cira ka na dafɛn bɛɛ lajɛlen ka hinɛ sɔrɔ yen ala sɔnna an bɛ kɛnɛ min kɔnɔ an bɛ don ɲuman na Sherif Usman Madani Haidara a ka nin yɔrɔba in ni ala ka jɛn ye a yɔrɔ min sugandi ka yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛn ka su in na kɛ dugawu su de ye ka dugawu kɛ jamana ye jamana ka kolosuma jamana ka basigi sabu ka d'a kan dugawu o ye bato sɛmɛ ye dugawu o ye mumini ka kɛlɛkɛminɛn ye ni balaw ko a bɛ jigin jamana kan dugawu de b'a kunbɛn ni balaw yɛrɛ jiginna dugawu de b'a lata kabini anw denmisɛnma tugura se Sherif Usman Madani Haidara la an ka mawuludu kɛnɛw an ka ziyaraw an ka kɛnɛba o kɛnɛba ni ala ka jɛn ye a bɛ an bila an bɛ kuranɛw kalan an bɛ dalayilul kayiratiw kalan ko an ka dugawu kɛ jamana ye ka dugawu kɛ furuw ye ka dugawu kɛ wolow ye ka dugawu kɛ hali Mali sigiɲan jamanaw ye sabu ka d'a kan n'i bɔyɔrɔ ma lafiya i yɛrɛ tɛ lafiya ni ala ka jɛn a b'a dɔn k'a fɔ dugawu o de bɛ adamaden lakisi kumana min na alakiraba kamana ganna dugawu de y'a kisi a juguw tɔɔrɔ ma wa Mali fana ni ala ka jɛn ye dugawu de bɛ a kisi dugawu de b'a tanga su in na kalandenw bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ jamana 38 ka na sigi ka alikuranɛ kalan ka baro kɛ ala faama fɛ ka jamana in gaso jira ala la jamana in yɛrɛdɔn jamana don danbe jamana don jamana in kɛra dunanw fɛ ka kɛ jamanadenw fɛ ni ala ka jɛn ye o hukumu kɔnɔna na gɛlɛya min b'an ka faso kumabɔ cɛw y'u se kɛ n'o ye surasiw ye an y'a ɲini ala fɛ ala k'u kisi ala k'u tanga anw karamɔgɔ kɔni a hamine dɔ bi a gamine dɔ bi jamana in ka ko la kosɛbɛ sabu sibikɛ ko ale mana dugawu dugawu kɛ hɛrɛ la hɛrɛ dugawu dugawu ka a yɛrɛ ye k'a k'a ka denbaya ye n'a ma min kɛ jamana in ye ko ala ka n'o minɛ fiyewu a ko ale Haidara mana a ɲini a ka kisi ka tanga a ka denbaya ka kisi ka tanga n'a ma o kisi ɲɔgɔn ɲini jamana ye ko o mana kɛ tɔɔrɔ min ye ko ala k'o jɔ ale la min faso fɛ bi dan de la ni ala ka jɛn ye wa nin y'a kɛnɛkan da de min bi ji la o ka jugu nin bɛɛ lajɛlen ye siribikɛ kɔni a ka fɛn bɛɛ ye dugawu ye ka kɛ jamana ye ni ala ka jɛn. Association des femmes Kokajɛ musow olu y'u ka séminaire lajɛrɛ sigi ko sabanan kɛ ka bɛn ntɛnɛn don novembre kalo tile 11 ma sigi sen fɛ a kɛra sababu ɲuman ye ka se ka kunnafoniw caman di ani ka se ka ladilikanw caman di
anye joro asid Sheriff Usman Madani Haidara anyene mayara aledika misiri konnana bangoni jangne bugula Bamako sigida folo konnana kene nyemoya okunbe Haidara tanti Aisha Kulibali bulu kokaje ton haklina nyuma ni abora ale yeredila Fatumata Yakane ani Ibrahim Kulibali uluka soro leundu Zikiri dumanw ka fara tɛgɛrɛ fɔkanw caman kan o de kɛra k'an ba kunbɛn ni o ye Madame Aidara Aisha Kulubali muso jɛkulu min ni o bɛ wele ko Kokajɛ ale de ye o ɲɛmaaba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na tɔn yɛrɛ sigili hakilina bɔra Madame Aidara Aisha Kulubali de la kabini a sigira sen kan san 2012 wagatiw la association Kokajɛ ka wulikajɔ fanga bonyara kosɛbɛ ka ɲɛsin musow ka waleya ɲumanw sabatili ma kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni ka u dege fɛn caman la du yɛrɛ jɔli nasiraw la gwa kɔnɔna bɛ o la ka se denmisɛnninw ka maraw tɔgɔyaw ma ani diinɛ yɛrɛ taasira jɛlen matarafako ɲumanya siraw an b'a fɔ aw ɲɛna an nisɔndiyalenba bi su in na ka bɛn tubabu kalo 11 na a tile 11 san 2019 sirifila misiriba in kɔnɔ anw muso n'o ye Kokajɛw ye Madame Haidara tanti Aisha tɔgɔ la an bɛ sigi mun kɛ mawuludu kɔnɔ sigi kun tɛ dɔwɛrɛ k'a yira aw la ko Kokajɛ sigilen do kun min kan Kokajɛ ka baara bi fɛn mun kan ka se ka o ɲɛfɔ aw ɲɛna ne ni aw bɛ se k'o faamuya ka baara kɛ n'o ye cogoya min na ni lajɛrɛ min ni a ɲɛmaya tun bɛ Madame Aidara tanti Aisha Kulubali bolo kɛnɛ do min ni a b'a to musow ka fɛn caman faamuya kɛrɛnkɛrɛnnenya na furulabato hakɛw a ko aw musomisɛnninw na an ye musomisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ka kuma musomisɛnninw fɛ la ni musomisɛnninw sabalila ni fɛn min y'u sɔrɔ furu kɔnɔ a fɔ musomisɛnninw tɛna sabali walasa furu man ka misɛn ka ban wa a ye Kokajɛ dabɔ nin de kama ka musomisɛnninw fara ɲɔgɔn kan Ala fana y'o diya musomisɛnninw ye minnu y'a lamɛn u y'a baara kɛ u ka so wa u sabatira fana mini u ka laseli bɛ boli fɛn caman kan buna adamadenya yɛrɛ tɛmɛcogo ɲumanya siraw ka se Mamadu Dinɛ matarafali ma kisi ani nɛɛma bɛ kira ma wa lajɛren senfɛ sirifila misiriba kɔnɔ yirali kɛra musominɛw fɛn camanw na Kokajɛ kɔni an ye nafa caman sɔrɔ Kokajɛ la a tɛ se ka fɔ ka se a dan na sabu Kokajɛ sera yɔrɔ o yɔrɔ nafa caman de sɔrɔla la sabu muso caman sɔrɔla minnu n'o cɛw tun tɛ bɛn na minnu ni sinamaw tun tɛ bɛn na mais Kokajɛ kɛra sababu ye ka nin bɛɛ lajɛlen ban du kɔnɔ Kokajɛ kɛra sababu ye ka mɔgɔw don da kelen fɛ ka mɔgɔw don bɔ da kelen fɛ o la an bɛ taa ni Asa fo a ka kɔnɔnajɛlenya la ale min hamina ko sirifila du ɲɛna ko bɛn min sirifila du kɔnɔ a labana ka hami ni muso wɛrɛw de ye anw ye Barawuli mara Kokajɛ délégation ye ni Ala ka jɛ an ba tɔgɔra n'o de ye Seyida tanti Aisha Kulubali o la an b'a fo k'a barikada k'a waleɲuman dɔn k'an karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ mɔgɔ sen yɛrɛ se an ka foli ni barikada bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye association Kokajɛ lakodɔnnen do diɲɛ fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya na ansaru bɛ jamana o jamana kɔnɔ a ka bulonda yɛlɛlen do ka ɲɛsin musolakaw bɛɛ lajɛlen ma muso o muso n'i y'a kanu ka fara u kan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ k'u ka nin lajɛrɛba in tako sabanan senfɛ ni o y'u ka 3e séminaire ye san 2019 mawuludu senfɛ dakun min ni o kun tar'u fɛ o de ye muso jɔyɔrɔ bɛɛ ni kelenya sabatili la a kelen kɔfɛ kan ko an dama masa ka hinɛ la ka bɛn ni juma tɛmɛni novamburu kalo tile 8 ye Dramane Jara ni u ko a ma ko maître wula karate ko binakun kan ceinture noire 7e dan an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ a ka kalandenw u ye tasibila kɛnɛ sigi sen kan ka ɲɛsin a ma k'o kɛ hakilijigin ye ka ɲɛsin maître wula ma ni karate kɛnɛ dɔ sigilen sen kan minnu ɲɛnɛmayara u fɛ ka bɛn tarata don novamburu kalo tile 12 ma Bangoni Jangnɛbugu la Bamako sigida fɔlɔ kɔnɔna na Yusuf Kulubali ani Numu Kone olu de kɛra baara seere u sera k'an sama fɛn minnu na an ka janyanko ɲɛmada Dramane Jara n'o kama ko wula a bangela san 1971 Bamako faaba kɔnɔ mangalagala minnu kɛra sababu ye mawuludu waatiw la ni ka senfili ni bolofili kɛnɛw sigi
walasa ni ka an fa n'an karamɔgɔ Sayidi Sherif Usman Madani Haidara nisɔndiya wula bɛ o maa fɔlɔw la a ma da o ma a y'a ni di walasa ni ka an karamɔgɔ ni k'a kɔlɔsi a ka wulikajɔ n'a ka taama bɛɛ lajɛlen na wa a ka wulikajɔ dɔw kɛla min ye o de ye ka denmisɛnnakaw dege senfili ni bolofiliw la bi o denmisɛnnaka caman bɛ ka baara kɛ Ansariw ka vigile kɔnɔna na. Depuis 96 ni maitre wula ye nin ko in daminɛ a ka ko la a b'a fɔ Bɔkari na fara n kan i ka hakilila di yan an ka baaraw la n bɛ fɛ k'a kɛ tan dɔn yala i bɛ fɛ a ka ɲɛ cogo di n b'a fɔ a ɲɛna an ka kɛ tan an ka kɛ tan donc hukumu kɔnɔna la vraiment a yɛrɛ kɛra mɔgɔ ye ni a dara n na a ka fɛn o fɛn bɛɛ kɛ a b'a fɔ a ɲɛna a Bɔkari n bɛ fɛ ka nin kɛ tan dɔn yala i bɛ fɛ an ka kɛ cogo di donc mun bɛ hakilila min bɛ fɛ n b'o fɔ a ɲɛna ka sɔrɔ n kɔrɔkɛ de don n ka maître de don. kuma ma nɔgɔ a ma bi ka da ko yɛrɛ n'a cogoya kan sabula an jɛɲɔgɔn Ala ka diinɛ baara la n'o ye Dramane Diarra ni bɛɛ b'a dɔn maître wula an filɛ don min na bi Ansariw bɛɛ bɛ sangasigi la diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen na sabula Ansariw perdra cɛ la cɛ min n'a taara ka place to place min n'a ta yɔrɔ a bɛ gɛlɛya ni tun ye diɲɛ Ansariw ɲininka bi ko maître wula a ka taa wa ou bien a ka to yen Ansariw bɛɛ tun b'a fɔ Ala ka wula to yen ka mɔgɔ wɛrɛ minɛ ka d'a kan a ye ko minnu sinsin sabula an filɛ kɛnɛ min kan nin ye ale de y'a sinsin mawulu kɔnɔ k'i ka kalandenw n'o y'i ka élèves ye k'olu bɔ ka na Sherif Usman Madani Haidara kɔlɔsi ale de y'a fɔlɔ a ye tuguna karamɔgɔ la ka karamɔgɔ ka lakana k'o sabati fo ka a seko dan na nka o ma bali an ni maître wula an bɛ baara caman kɛ ɲɔgɔn fɛ maître wula kɛra Ligue de Bamako conseiller technique ye a ye san caman k'o la ayiwa o kɔnɔna na hali an bɛ don min na komi bi maître wula bɛ ban waati min na nin ye sisan ci tun bɛ ne n'a cɛ ka sababu kɛ ci jumɛn ye an bɔra compétition na a ma mɛn Sénégal an kun an ka na trophée wura karamɔgɔ la nka Ala de ka teli n'a ka ciden o ciw ma se ka ɲɛ ka sababu kɛ Ala ka baara ye nka a baara b'a nɔ la parce que an b'a dɔn cɛ camanw bɛ maître wula kɔ minnu bɛ se k'o jigiyaw fa. Don dɔ la zone dɔ kɛɲɛ kɛ maître wula y'a minɛ k'a di a y'a minɛ k'a di gendarme yɛrɛ ko ko n ka cɛ ko e bɛ mun kɔrɔ la a ko ale tɛ finitigi ye a ko ayiwa n'i tɛ finitigi ye anw bɛ se k'i don finitigiya la sabula e filɛ nin e ti maa gansan ye a ko ayi ale bɛ karamɔgɔ kɔ baara mun na ale tɛ se k'o to yen sabula olu ka baara ani karamɔgɔ ka baara dɔ bɛna dɔ sa. nin kɛnɛ in sigira ni waleɲumandɔn kɛnɛ de an balimakɛ ye kɛrɛnkɛrɛnya ma an b'a ka fatuli waati la an bɛ mawulidu fɛnɛ waati la donc a sara Ala nɔfɛ o ye nisɔndiya ye wa an bɛ mawulidu waati la o fɛnɛ o mawulidu ye nisɔndiya ye donc o hukumu kɔnɔ a baarakɛɲɔgɔnw u ye nin kɛnɛ in sigi mawulidu hukumu kɔnɔ ani ka hakililajigi kɛ an balimakɛ n'an kɔrɔkɛ la donc an b'u fo k'u waleɲumandɔn u ye ɲumanya wale min kɛ ni Ala de b'u sara parce que ɲuman dogobaga ye fitiri wale ye u ma kɛ fitiri wale an balimakɛ ma donc nin bɛ an jigi sigi k'an hakili sigi k'a fɔ wula a ma sa parce que a taara ka cɛw to a kɔ a jɛɲɔgɔnw na a baarakɛɲɔgɔnw na donc nin ye an bolo nisɔndiyako ye jarala bɛɛ tɔgɔ la an bɛ foli lase a baarakɛɲɔgɔn bɛɛ ma. karamɔgɔ ka karamɔgɔba senfili ni bolofiliko dafɛ a bɛ fatu ka muso 4 to a bolo den 15 musomani 8 cɛmani 7 ani kalandenw caman minnu tola a kɔ walasa a ye sira min to o ka se ka taama o nɔ kan an b'a fɔ Ala ka hinɛ maître ka maître la Dramane Diarra n'o kama ko wula. Amina yarabi Yusuf Kulibali Ala ka badabada dali nɔgɔya ni silamɛ furuw bɛɛ lajɛlen o de fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera fara ɲɔgɔn kan kabini ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka lase aw ma aw ni ce aw ka ɲamadaw la ni Ala ma basi wɛrɛ kɛ laseli nata an bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ ni kɛnɛ kelen in kɔnɔ aw k'an bɛɛ sanu cɛ.